Juin kalo kileta ani duri samba flani muga ani kele segambali jinambalu o audi au munuba sigi sanga na ka wakati kamali kunafoni jabarani ale kunafoni makono anga jabarani o sanfɛ aw bɛ sigi ka makono sanga na ka wakati mina ni ye o wati sele mali kunafoni point net ale jabarani ka ayo bisimila. Amanga bi kunafoni damne ni mi ayirala saujenkaw ka jamana marabagaw fesa ko maoma ni ekoni sigilinte saujenkaw ka jamana o konnala ikoni yamarente ni ka hiji ka o kenyina samba flani muga ani kelen konnala ukoni yayira ka fo ko hiji kontena ke mafe wa mamunu fana be no sani ulu sigile muga jamana konnala ulu de yamarendo ni ka hiji ke ka sababu ke coronavirus bana ale sababu ni kunafoni konnana anga jamana konnala no kunu tene akara sababu ninga dusuma kasa ko ta ka ijidu ninga ulu segere ko sabe ani tuguni mamunu fana be no nuluka bara benembe hijidu uluka dukutagama abena ke gele abaye uluka sorota fanfelala. Mohamed Yusufu Bachili ni beba ale don arashi bashila ale koni blala bi somarena Juin kalo kileta ani duru samba flani muga ani kelena sa ablala watu kunguru la blali ola ni kunafoni kondira achaka nyogo flafe ni obuakar yalkule katase Abdul Nyanga oma kakli jinga fo Mohamed Yusufu Bachili no arashi bashi ale kontu minena me kalo kile woro samba flani muga ani kele ka sababu yake samni silima olukunye demakasi sebe ninka odo ajugala ko ay kuma fobalta ni ka u segere anga kasobo la koloshiba ulu tunye kileta barabla nika oke dogokun dama u konnala u koni barabla ko kurawere nika u fana boloda mi nabna talike kile bisaba barabla oka u koni anga jamana marabago ninga bagabagal ko kurata ka ulu segere no e chimache fanga latime bawisa u koni ayira ka fo koni kile bisaba barabla en konnala nu u ka la nyunun koni ma sabatisa u koni mina dofara u ka barabla tabulo uluka gouvernement kura mi ni asigira la tina ke gele kuraye o gouvernement imawa ayirale ka fo ko opération barkana uluka bara o nyongrile anga jamana konnala ni wakati na sa mouvement yere wolo debout sur les remparts uluko ni ya yira ka fo ko lubina faranyon kanke ninka bo Juin kalo kile muga ani duru nataina uka la nyini femi sa ode ka yira ka fo ku be fe francika wolo masrita bo kataka bo anga jamana o konnala. Seguni Bamako sira la sa ma marma fentiki la kodombal do ye binga waleta ninga duguta ka bolma fendo ka o segere akara Juin kalo kileta ani saba temene nasa akara mamunu nyana ulia yira ka foko bolma fen kumeka bo anga faba konnala ninka ikunda sevare dugu konona oka manani ulu sebe koro jogina wa finitiki la ka kele o kontuna ngale kala ka ye tenendoya o lasa ni manunu ya yira ka foko telefoni koni bola telefoni ulu do taru bulo ani ubola minen chama utaranu fanai kulukorokaw fe no serba kan kasara jugumando ni akera sabu ka ma fla ko o bone anina ma ulun vla ulu koni fana jogina akera Juin kalo kileta ani nani temene samba fla ni muga ani kele akera kulukoro dugu yere o konnala sogomana ne kanya fla o wakati la akera mamunu nyana ulu ya yira ka fo ko bolma fen ale koni be chenchenita ninga tagana atura bolela ninga bi a yerema femi kera abini sabu esa ni wakati na umaseka lakodo yuwaru mishigena do ale na ka mishi tambo nyongo tasuma kondona ulula ala musa temene ni ka ubela jele njini akera dugumna sa ode farayeni alebe yuwaru o laminina uga fola sa ko femi kera ni tasuma jini sabi ode kera fie kolomba do ode kira tasuma en konu sorola ode fe mishi tigi ne aka mishi salen ko fesa ayira tuguni ka fo ko bolamina chama ulu fana chena a nofe
Amita ko kan kibaru la amita ko varka ka jamana o konnala santan ko fe ni Ivoirian ga Laurent Gbagbo ni ale tunye u ka jamana nyama koroisa ale koni mina sinkana u ka jamana o konnala ala musa na tayna Juin kalo klita ani wolovla samba flani mwa ani kele ni kila fanato duna wakati mina akoni kani segini konnala sawu kera mammi ka mamun bone hununa sa ulu kono somo ya yira ka fo ko ulu majeni kiri ntuke be fe kiri ake tugo nyana ma do fana ya yira ka fo ko ni wakati na ko sira ka di be ani kenya ani yafa nyogoma oma Uganda body wine aleka parti mata ani shegina ma sabatu me no fanga sinema to ma ofesa munu ni ulukumbe kasola kabini kalo woro bonyango abe ubo ukon blala kunu tene Juin kalo kleta ani nani umina na wakati minasa akera December kalo temeni na ka uto uga kala Fily bara ulu yere konnala fanga sinema to fokata se franyonka jekulu mauma ulle kon farlanyonka wala sa ni manu ubeseka labla chugoya mina Malikunafoni jabaral na jabo aw kulo garsga kera ni kunafoni depi ni ngada aw kelen la bela jelen kuloka aw ni ci akwala jelu ko nyumana ni ala manga jona ame nyogon soro no shini inshallah kunafoni kura ulu keneka aw kambe jinya wati were